Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani information cha Cur kur concessionnel ni CNT chelala. Akakanga famia emi anga anga hakilna dio ka. nu Ce anga bele bele anga waliyudo e Sheriff Usman Madan Haidara e. Abe Kodivor. Wa akagan ka wajoulou bake Kodivor balontan. Kene bambi wile ko stad Felix ou Fouid Bouni. Sa, se di jame vi. Ni ala sona ma al slame be wile lembe ni kene kan. Ni ala sona, ni ala ma basike, anye rabi na... Je temineke pou ki anbeke ni kene bany sere chou gomi. Anbal mou, wati do la mangan wila sente moga waka avantaj ko la waremin bi duma ni do tunkoko ouye do fara waka sarakan ka soro fantan ou bi gele ala weka foko luka mouni waka sabali. Wa ati anko chine koumate, paske doromeman fara sarakan. Oube min tak akoron, sar ya de koum tala. Wa olou mousi wise yon kan, san ni olou kana, ibe ka kle asamble, depite ou de a lo a vote, men kou konstisyonel touman akay yamorou di. Niko bo chou la, abina fo, obika avantajita, sariya be min fɔɲɔgɔnɔ assamble présidant isaac siribe jarasobanw baviye nnu u taara kaso la nin de nɔfɛ u ma wari suɛ k'a kuw kunna loi de votera assamble la ka avantage dɔ di depitew ma depitew be ka min ta ka sɔrɔ kur constitusionnɛle ma a valide musa marannu minnu ye kile damadɔkɛ depiteya la olu nana u kunbow avantaze kelenw ta

cour constitionnel de la k'a segi ka kɔrɔ k'a fɔ ko n majɛ dɔ b'a la dɛ a y'a labɛn ka ɲɛ a segira u y'a labɛn ka ɲɛ ka taga naa ye cours constitionnel y'a valide arɛ bɔra an ye arɛ ye bɛn ni ka fɛla do mali constitution min votera le de jun président y promilge jue 2023 o ko hake be jamanaden bolo kii ka miirinata i ta ye i ka kunkulina i ta y e. i ka fta i ta ye sariya minen kɔnɔ no ye article 14 de la constition la nouvelle consition du mali naa maye ko jamana sariya ye o hake di jamanaden ma e ke ne e maliya ye ne ka o hake ni cour constititionnel lowi kɛra deputé bolon fɛ a be taa di cour constitionnɛl ma mu na ka u kaa lajɛ n' ya sɔrɔ ani constititiɔn tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔya deja cour constisionnɛl ye lowa yi a valide o kɔrɔ de ba banna yɛlɛma cogo t'a la rekur tey o de cour constitonnel ka decision talen a effɛye yapa de recour possible wa a bi boli fanga bɛɛ kan jamanaden bɛ kan on acept sa mai o taa bali an ka faamiya fitini ye min ye an k'o faraa kan o ye mu ye loy kɔnɔ a sɛbɛnen do consiionnel a valide ko ni sariya ye min ni o avantage dira snt mɔgɔw ma n'a bu bolo ka waliyali be daminɛ snt segidenw kanaa bila bila sariya dun tara ɲinɛ de ayiwa o ye retroactivité de sariya ka ta bi nka a be segi ko ka taa kunukun na seni kow Avait volé Luca. A commencé à changer du goût charia là. Retroactivité. Avait accepté conditions monnaie aux conditions où fana b. Kiri tiglamoro charmant nuka akena doni baboukan. Nané kapuma touron offert. Puisque cette discussion est désormais stérile, parce que décision courue à valider Gabon. Donc le courrier fait me valider et recourta l'abîme.

la loi est conforme à la Constitution. La cour constitutionnelle kahouoli est conformité mi kolocheli. Parce que Mali Constitution croit minamboukan au article premier bafou, qu'en Mali un bête dans ma cagin ou dans faire m'avant qu'un Mali on n'ignorent chercher à ce Anga haké équélé, anga devoir Donc discrimination m'avant qu'un cheutrochide Est-ce que ici il y a une discrimination?

donc, illégalité d'Atougu. La Cour constitutionnelle a validé ça. Avec d'Atougu kadan, transition dans l'île. Gar, cette transition dans l'île, c'est avantageux. Il reste sababu boaramununa à te parler au ou loup. Et parce eh, que Maranunga Kalodamado député, à ni Isaac Ciliberti, Jarasuba Nuntaoati, à te parler au ou olubeseatasoma sentɔnɔ tɛ se ka minɛ u t la fndemant jumɛn de bi nin decisɔn i na cur constitionnel yɔrɔ la donc arɛt kɔnɔ u kun ka kan ka nin decisiɔn nu dɔw motive pour ke minnu be duroit kalan n'o ye étudiyanw ye u ka se ka faamiya sɔrɔ an ka kiribulonw ka decisiɔn talenw na pur ke shershɛrw ni iniversitɛrw be se ka faamiya sɔrɔ

ukatukuka la décision d'eau motivée pour se faire ukamkan de tumbalu ka fobi ala kamali basigi euh anti marché djouya anti marché tanu tanu bare embé jamana de ka intérêt jamana ka heré be minna tamo sera fait c'est té mo ka avantage koni foun o tanga sera ni sharia haké mindouma ou gars sigé non se plaint pas par rapport à ça